Sogoma. Hey, Sophie. Quand fais-tu? Comment dire que nous n'avons pas ça? Ni mara ni be wuli la doro kana ni ngam no wala no ni ngam ne sansa na client betara ko te bana we wakati do garza ga te mi te se woni no ni to yo bitoro bana se ga bo wala Mariam na magi mabashi ni be se nga binna dia meta nga to bli so ni chega warchi ma ko mai war mbia ga ta ko war bana ako ka be warchi na ya chi doro mena na Sophie kisana gelele wallahi wallahi kisana gele chere la ne buru kono mena ni nyonje ish wera li kajuum ne buru sadi kono mena wallahi ne marga ngam nadi mo ma kasoro warte ne na che wallahi kalo salo ikon na ne mo to bla rokel joli afamia ban bella ne be ni lisina ni lisi be juruli be nga fon ta detail ba ta anguru la wala utasa mi kla ga war bon yero kunga kla ga du ada fe ha yere ba do me dugu bale kono akuma ga chere fere o madem so na to kono Sophie yere ga la di yere de wallahi je fente ne go nu flani ni jite duma to te duma me ni na ne wakati ni ni maram ga war da ne tige ne bi ga na fe dima ka fo do ma ga nga do ma ko yere de bola pe ni warate ne tinga munna di mo shima e doranto yere we ji mo go beli ni nyonje e be so an kenena war bi de doro mena na o chama ne fora joli wallahi ni afogi kana ni mo to blam ne ngire mono ne ba ifan maro ne te kuma kun fe ko ni chama ni kan ni war jila mena ne ni war jila mena ne fobi ni war jila dora yoro de laji danga diante wi ame dugu bali kono madam fo so yoro ma danga diante de wallahi ibe duguba kono ni masika ko ke tula olu mo kele no be kila kana si ko ni danga din ya dam no ki masika lara doni warte ne tinga mna di mo shima ayibo me be da ko ni ko mari ko kuma so wane ba adara kana ni ala ni le seni ma no be ya fama ya ala ga ngare foro ni kele no sina ki dire parce que nere be no wole ni ne ma wardi wala kana ni ngamne donc sina ngana fe di ka be so ni ga tatanto Sofia abe o kele ne wala en tse ga la camera fuego. Neto. Kamu fo. Binda ruida. Duguba we fe. Chebe wari chini deni maba ke parli bani meshi baro nga demson to kongona. Kakla kini jomo kone kanga na fendi ma. O madanga de ande doa. A fora kone bora bursu kona kana ansigi duguba kono. Man to ko fo da kono. Ma fini ou si santé ni war te drone tinga na fendi mo kono wallahi ni belisi wenga no to bita utasara ni kuma na ko do magala ko mo yo kibi ga dem sonu la fa ibe parni ni go black rek fa la Ne va pas ça va bien? Ça va. Quand même. Quand c'est Et toi? Et toi, mamie? Mamie, quel joli nom! Mamie Chou. Bébé Sigidana. Ah ouais? Non, mamie va deviner ça. Il y a quoi de jarane? Merci à la carte. En fait, il y a un numéro de Ni ka numéro wa ne furule no mais ni sabal sa an shu an fa de juru sara wi nyogan sirala e furule no to godi ne furule no usbun man ne che ni ne nga numéro de masana bora kala manana na mais yere fina jate mi sa e ba ga swa kita ga sure ni ka wo la le no to trop point trop tie mami adon fu woro be woro gun e ji men fuma un jeune premier de ya no dubai mon ala no ni to ko mo bébé ni negara ñoko fait vraiment fuma blay ku no to tout est rassuré quoi mon bébé yeah oh yeah
n'a faamu. S'il te plaît, ni délire de n'a te qui m'a pas chier. Oh, n'a faamu. OK. On a téléphone de ma numéro. Bozo. Où est Bozo tel? Mami nera moria. Nega mo. Oh, ate ka fere mo Bozo. Aïe. Ne trop te Bozo. Tu trop Bozo. Trop te Bozo. Tu trop de mon bébé. Otma, ina ne duba kono yede mun gura de kila. Sinan jaga Bozo ta. Ne pas savoir sangi ma wonte Bozo ça sabali. Nous mon film me bon on fait. Bozo. Ni sitan jaga be ajigi bet ke kui. Manturu ni se. Opi kulore sogole no. Est-ce qu'il coule pas tellement? Mais avec sitan jaga bolo go din chere babulo jade mso manne babulo. Mu yiblan na. Mu fa ga to ni na fa. Deli botama. Barsabla ne ko ya mu wote ka ba. Ne re mu mene fe ka fon me na ba. Ma fa na meni ga dosi da ma sa. Ayi mi. Non. Ne ba mena mu fina kana na tunga nya ele ga itole soron kuna ko ikulo be na. Ni mangu to te bozo seki ne te bozo dongi mangu mo kon fu me bo. Tu sabal ça? Akanya kana mbo. Ye fama mo. Ah! Non. Ai, ka fokete Bozo yoni. Obe balne. Ni mangu te bozo ndo ko mo bebe sabal ça. No iba do gara ma do ire kwa ni ta do fenfere bo akilla kwa. Ne fa ga te ga téléphone. Non, s'il te plaît, mami, il y a un numéro de ne te bozo, ne te bozo, ne te bozo d'or, ne te moi de la bozo, tu aurais même coulé la bière terre. Mais réfléchis, quoi faire n'ayons. S'il te plaît, ça mami ça. Et pour boire ça, maquille ton gros mon bébé. Donne un affaire sans maquille boire village la cana. On va beaucoup l'abandon. Et maintenant, ne pas trop mon fenêtre à Dalla. Ne rien m'en est trop fin on te yori mon bébé, on te yori ça. Non, ne faut pas exagérer. Comme on a dit, il y a pour moi. Voilà, na ko di bo war sabula na ma ko di téléphone na na fuma aman no gonga mami ni jaranto mi ga numéro enregistré quoi est-ce que fuma mami ne wole ga tare mata non t'inquiète ta fen no be mula no dima et ben ni quoi ça c'est 3000 francs. Mon fuma, comme il m'a signé à fond, ou à me quand c'est mon fuma, ni James ou à mais ni je tombe droit et moi, il ne veut que lui ça ne pas. Ok pour le fait là, merci. Ok. Merci Rani. Non, c'est là du boulot, ni vous les gars t'arrêtez. Non, faut y va signer d'aller là-bas. Ok le nous. Ni de toro ni monsieur il fait mon jouer. Si on a ma deux ou cool droit, c'est qu'on y prend il bleu là. Et ne beaucoup à dire sonner au wakati ya don era. Tiens, le bois mena mu fina ni na duba ko na le mon fuma. Il fi ya genetique fembere fallait pour y a c'est ta soro quoi. Pour gagner de temps. Puis ni jo wa go bozo. Non, merde. Allô? Atelier kana ne jolno dala ki kono. Me fe gabo. Hein? Ah, c'est fini. Anula. Aba, sumo. Talale. Urbasti. Basfuto. Ma. Ah, iku menga bi akira chuli. Ama yetu bwana. Momeli. Na. Dibi dunjala na madarasa. Na soro mesika keme na nuso ibele. Uga chugudi. Duba kuna kutea. Nira kuna warba fulani. Keme fla andi. Nokon badi ne kata dalasi. Momeli nchevu. Lete sara soro. Bon, ne fana wo de fenye na wo. E balana no ni nche na. Ni tuna na itna fenyi yere. Ya fenye na. Souffle ne ya moshita konnana. Ni kilindro ne ba konnana. Na ikana jele man fe no dro. Kana yele me fe no. Kote bashi. Mene yele meni fe dem sanu ngaya to. Ayi o kone kana mi e mangi kulo shofo la sa. O mai sumo kote ya. Mu chera sumo kote ya. Ah.
taa dɔrɔn i ka denmisɛnnin ninnu ta i k'u di cɛ somɔgɔw ma olu tɛna ban o la ni e ka mɔgɔw ma sɔn k'a minɛ olu tɛna ban o la parce que olu jolilen don a jateminɛ i ka yɛlɛma kelen dɔrɔn de bɛ yan cɛ ni m'a lajɛ de dɔ fana kɛra dɛ n'a kɛra cogo min kɔfɛ la ɲɛfin ok problème t'a la mɛdin cogo awɔ taa daga sigi joona yanni tile gana kojugu e ni ala cɛ mɔgɔ bɛ ni muso ɲumanba in furu k'a bila yan k'i kɔ don ka taa k'a to wa ne ba na an ka so dayɛlɛlen don ye fɔ na an dɔw bɛ ka muso ɲini duguba kɔnɔna la an tɛ ka muso sɔrɔ e y'a sɔrɔ 2 dɔrɔn la e b'a furu k'i kɔ don ka taa k'a to yan taa k'a to hali ne tɛ miiri ko ne terikɛ ye n b'a minɛ k'a wɔrɔ bien duguba sigi tɛ yan n'a kɔnɔ plan